Ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni to senna n'o yɛrɛ barika bonyana kosɛbɛ Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ni soldasi 49 ninnu ka se ka labila ka taa u ka jamana kɔnɔ. Mali sariya tigilamaw kɔni ye ni maa ninnu bila ka taa kaso la n'o yɛrɛ kɛla a jumadon. A yirala ka fɔ ko ni soldasi ninnu k'u ka doli ma kɛ sariya kɔnɔ. Ni kunnafoni in kɔni jɛnsɛlen kɔfɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i hakilina di Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bɔlɔlɔsiraw fɛ. Ni soldasi ninnu datugulen a ma ɲɛ o hakilina de ka ca bɔlɔlɔsiraw fɛ ka d'a kan ko balimaya de bɛ Mali ni kɔriwarikaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kɔn ni hakilina in tali ɲɛ dɔgɔkun tɛmɛlen kɔriwarikaw fɛ yen nɔ jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ ka ni soldasi ninnu jukɔrɔma don. U y'a yira k'a fɔ ko Mali artisiw bɛɛ lajɛlen ka kɔnserikɛ dabila fɔlɔ u ka dugukolo sanfɛ ko yanni daɲuman ka se ka don ni soldasi ninnu ka ko la. O jumadon kelen halisa lakana bunakun kan. Alimaɲikaw ka soldasi ɲɛma y'a yira k'a fɔ ko u bɛna u ka baaraw sonsori MINUSMA kɔnɔna na ko sabula ko Mali ɲɛmaw banna k'u ka pankuruw ka wuri baara hukumu kɔnɔ. Ka kɔn ni hakilina in tali ɲɛ Alimaɲi kun y'a ŋaniya ka kɛɲɛ ni Faransi ka tagali ye k'a na dɔ fara a ka kɛlɛkɛcɛw kan Mali kɔnɔ n'o yɛrɛ tun bɛna bɔ 1100 na ka taa bila 1400 na. Mali ɲɛmaw fanfɛla la olu y'a yira k'a fɔ ko Alimaɲi k'i bɛrɛbɛn ni MINUSMA ka baara taabolo kuraw ye. Minisiri min ka baara ɲɛsilen don Mali ani jamana wɛrɛ kow ɲɛnɛbɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye a y'a yira k'a fɔ ko nin ye lakana fɛɛrɛ kuraw de tali ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni laseli yɛrɛ bɛ ka kɛ waati min na o y'a sɔrɔ Egypte y'a laɲini k'a ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ ka baara kɛ MINUSMA kɔnɔna na yan k'u ka baaraw bɛna lajɔ bin tɛnɛ. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara.